الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي شرع لعباده حج بيته الحرام وجعل ذلك أحد أركان الإسلام، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أيها الناس اتقوا الله تعالى واعبدوه مخلصين له الدين كما أمركم بذلك في كتابه المبين. يقول الله تبارك وتعالى: إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين، فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا. الحمد لله تنوب علي رب العالمين دافب بلا ممسدو. الحمد لله تنوب علي رب العالمين دافون تجدو ولا مبادو كقوين ببادو لا إله إلا الله مسورفيتي على وحده أكلندو لا شريك له فرنغاتي على له. والله تعالى دي هيجي كإسلامية نونغوندوي أما على فو أوكاكا تنو أوكاكا وليماندو أوكا كشيريا كروكرويا وعلى كلباندياكا وحده على كلندو لا شريك له فرنغاتي على له، له الملك مري على تي وله الحمد تنوب على دي تنكما منوني على نلوكك وهو على كل شيء قدير سبع على دي كفبك وقام بشيريا كروكرويا على كراكا تشيدياكا صلى الله عليه وسلم تشيدي من على ياتشي كاكي هنا دافي بي على دي بي أسلامي ينفو أي مامون فرا إجمالا وتفاصيلو عليك مامون بقربا في القرآن كنو على كلا دي بو نيفو أي كو كتشكو فو أي أني كو كتشكو جرا أنا بالتطبيق نا وليلي أم بشيريا كروكرويا وكتشينياكا كاكشين نما تشاماين على في أكو جيدي على كلا كان صلى الله عليه وسلم أني كرا سمو أنا جنيون أني ما سونا كتكون في تشينغا فوق تاسع القيامة سنة سلمة كتنو كروكرويا علي. اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله وإليك يرجع الأمر كله، أنت كما أثنيت على نفسك جل وجهك وعز جاهك تفعل ما تشاء بقدرتك وتحكم ما تريد بعزتك، يا نعم المولى ونعم النصير. الحمد لله بجميع محامد الله ما علمنا منها وما لم نعلم، على جميع نعم الله ما علمنا منها وما لم نعلم. كاسلام ويلي ولد كان غرب لا نداء التقوى أسلام وعيتو عنها جيك أسرى علي أني كان جسر على بطو فيكم علي ويني أنفع تكمنا كعلى بطو مخلصين له الدين كبطو جاء علي كبطو خلص علي إسلامك كما كنجلي إكاكي على كليباندية جوين إكاكي ما سبتلي ودكا جلن كبطو جاء علي ما تشامن بعلك كبطو نجا إخلاصو تبطو لده وعليه رتم ما كنجلي
ala kan kishi se vlamaya madina na munafiqu ya islamaya dinana ani muzabzabiya no ye ta fangilin shi don den mamina ya rabbi ala kan kishama ma do be islamaya kono ngam mate ta fangilin don wala de ni yo ye kuma do lay ba foko islamaya do ga kuma do law biki ye koro fewre yo bo fewre fe ye koro min islamaya takili o mana kwa anga kema kungilin comme Qur'ana yo yini ka ko hali ni mando nye wama umiru illa liya'budu allaha mukhlisina lahu ad-din hunafa ni fora hal kitabu dungo ye ka ko awi ku mabla dore la de o kala bato ninga bato je alai ka ke tauhidu tiwe ka kala kilibandiya jonye ka kema kungelunye ka kema nyeshinunye ala kilima o de yini be jonfe inye shi ka dinama a gere islamani fi wala tsiga nyami yona de aha islamani foi tsiga nyami yona o mana o bato in konnana wati beni akmadu li kulli maqamin maqal ko joro ben akmadu islamiyat beti ni min masru yana abin yo hakili jigin ula وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين ومنا ni mingma suruyana ambi nyo hakili jigi ola ka nyo hakili jigi oko ketugula ka oko nyo mblasra oko ketugo nyumana comme ni sungalo sera shungo kuma bechaya ni hiji kuma suruyana hiji nyebe fo awa ni selibaw suruyana seli ketugo ni lahiya kiru olu nyebe fo aslama benin chugo de la ambeto ala bato inde kasa abi joyoro dmei ni ndaya nana pamina wa'budu rabbak hatta ya'tiyaka al-yaqin imma bato fo saya manan na pamina aslama kabara bi kunje ni nyina ma yere kunjeli di ya rabbi ala ka dafla toin o bato mi ni ambi nyo akili jigo labbi o ye hiji ka ko hiji kuma foli ya ala yesuere مجم فلو أقول إن أول بيت وضع للناس الذي ببكة مباركة وهدى للعالمين كي كادون سو فلو من جرا ولي سو فلو من بلالاي علي بطولي ركما سو فلو من بلالا دو كلو كوكا وده أتو دون با چامن با فوكوا الكابا جولي فلو يريري دو بملكه وفونغا وكما kuma tafasilu ka cha kuma magube kuma chamana nga don ba chaman ba foko adama de folofolo alkabajo on va adama kada kana fora ko so folodo min blala ala batuli kama o ya ala batu ba folo ya o adama yare de yo adama de la koni adama de folo munu ya ala batu ya o adama de folo ya adama de alayhi salam adama dunwe islamai adama kunye nabi mai oda to ma sombe adama de nga adama de nyama niyo kambe ko adama de korole bolison e a mimu boada to koro ere de don ale bike ga mi vo adala ato koro ere don ambe kambe adama de ma ko adama de ko ni amfe atoy di malaya ba wana ga konna ani kibo yela maka to wara yini bara bi bolu de o adama de afombe ka sunya de a adam o de adama de folo an fa adama kullukum min adam wa adam min turab o mana adama de to tura de no ko ni ko madu de ni ko burama de ko adama de da ma telia ko jugo ko adama de kudu ambe de adama de kullukum min adam wa adam min turab o adama inde islame do da mate de o kuyen nabi umadi adama kuyen nabi umande
o kuma ni kɔrɔlen ko don kɔrɔlen tɛ bila sira fɛ dɛ parce que mɔgɔw b'a fɛ ka kɔrɔlen de bila sira fɛ n'i sera kɔrɔlen min ma n'o diyar'i ye o kuma i bɛ jɔ yen ayi an bɛ taa de fo kɔrɔkɔrɔlen fo a dan o ye silamɛya de ye a dan o ye nabiɲumanya de ye adama nabiɲumanama de nana dugukolo kɔ kan yan o kuma n'i sɔn bɛ mɔgɔw ka adamadenya ma o kɔrɔ ye ko lasili tun ye silamɛya ye ɔ nka ni maa min ko sa ko e buruju bɔra turuninw na k'i buruju tun ye ngɔ ye k'i kalan n'o na k'i dar'o la o y'i kungo ye an tɛna tugu i nɔfɛ o la ye adamadenya ka bonya foyi t'o la adamadenya ka kunkɔrɔta foyi t'o la y'a dɔn nin bɛɛ bɛ kalan lakɔlisow la bi fɔlɔ o tun ko ko lasili ye ngɔ ye ngɔngo in dalu tora ka lafu sira fɛ ka lafu parce que an y'a ye ngɔ dɔw bɛ yen olu sen tɛ ka yɛlɛma olu ko ko ngɔ de développera dɔɔni ko kukala tun bɛ adamaden la ko a tatawurula dɔɔni de ko fo ka n'a kɛ nin cogo in anu ɲɛ b'a la o ngɔ in a tɔw bɛ yen filɛ kungo kɔnɔ olu tɛgɛ ka tatawuru olu ye o ye o b'u cogo la yen sa nbayirikaw bɛ kɛ ka tɛmɛ o b'u cogo la yen bana kuma in lasili tɛ kuma in na daliluma sɔrɔ a la parce que f'an ka faamu ni adamaden kɔni y'a kɔ don ala la ka ban in hum illa yazunnun u b'a bisigi dama de parce que ala de ye fɛnw da a ye dɔw ɲɛfɔ an ye a ye adamaden bonya k'a ka dalifɛn dɔw kibaru fɔ adamadenw ye nka dɔw bɛ yen a m'olu kibaru yɛrɛ fɔ an ye koyi wa yakhluqu ma la ta'lamun ko ala bɛ fɛn dilan aw t'o dɔn ala ka dafɛn dɔw bɛ yen an ma olu masala yɛrɛ bɔ an ye an tɛ ɲɛ yɛrɛ dɔn o la bari n'a ye ɲɛfɔli min k'an ye min na ni min k'e ma da ala la k'e ma sɔn ala ko ma e su bɛ ko i la koyi parce que e bɛna min fɔ a dalilu bɔra min adamaden fɔlɔ o dilanlen ɲɛna mɔgɔ bɛ se ka an bɛ se ka e ka kuma minɛ i fa cogoya la i fa wolo cogo an bɛ se ka e ka kuma minɛ o la k'i mɔkɛ balolen to an ɲɛna i mɔkɛ sigilen filɛ e de kan bɛ ko e fa bangena nin dugu in na i mɔkɛ ko k'a ma bange ye k'a bangena yɛrɛ an bɛ jɔn ka kuma minɛ i mɔkɛ kɛ parce que o de y'i fa wolo a y'a wolo k'a to dugu min na o de ka seereya bɛ minɛ o fana fɛn min ma kɛ adamaden ɲɛna ni adamaden ko k'a b'o ɲɛfɔ ala min y'a dilan an bɛ ala ka seereya bila cogo di k'e ta ta wa kafa billahi shahida ala wasara seere koyi ka d'a kan ala de y'a bɛɛ kɛ a bɛɛ kɛra min ɲɛna o ye ala de ye n'o tɛ maa bɛ kuma ko kɔrɔ fɛn o fɛn na n'i ma tugu ala ka fɔlen nɔfɛ o ye e bɛ kɛ k'a bisigi de walima kibaru dɔ lakalela i ye i dar'o la wali i ye jateminɛ dɔ kɛ k'a kɛ ko dɔ ye i yɛrɛ yɔrɔ bon ala ko tɛ baara ni nin si ye o fana an min dan bɛ adamadenw ka adamadenya na adamadenya kɔrɔlen a kɔrɔkɔrɔlen o ye silamɛya ye adama yɛrɛ tun ye nabiɲuman de ye fana o de y'a to minnu dɔnnibaa caman y'i sinsin ko alikaba jɔli fɔlɔ in ko adama de y'o kɛ nka jɔli min baro bɔra kuran kɔnɔ o ye ibrahima n'a denkɛ ka jɔli ye o de y'a to olu ka jɔli ɲɛfɔtɔ a fɔra ko sopasumaw de jiral'u la kawaidu a bɛ komi so jɔnnɔkɔrɔ bɛ yen a filɛ nin ye a ye n'a ka jɔli kurakuraya dɔnnibaa caman ye ibrahima ta de danbe ka taa o ma nka komi kuma fanba tɛ nin nɔ ni alikaba yɛrɛ kunkan kuma ye nka komi a fɔra aya daminɛ na an ye dakuru ɲɛfɔ a kan k'i k'a dɔn so fɔlɔfɔlɔ min bilala yen ala batoli kama dugukolo kɔ kan komi misiri alikaba ye misiri de ye koyi misiri de don o misiri lagosi min b'an fɛ yan alikaba misiri de don ko pana so fɔlɔfɔlɔ min bilala yen linnasi o de ye alinnasi alladhi bi Bakka ko de ye min filɛ Bakka magan dɔgɔ dɔ de fana ye Bakka ye o fana y'a dɔnnibaw ye kɔrɔ dɔ f'o la o y'a dama fasari ye ko so in mubarakan ko barika bɛ a la wa hudan linnasi ko kanda don mɔgɔw ye o de y'a to maa minnu bɛ alikaba ka lahɔrɔmaya ko ni boli ko ni tɔgɔ ye di koma ŋunda minnu b'an fɛ yan k'olu suma ɲɔgɔn ma ko kuma silamɛw bɛ boli ko lagosi k'u yɛrɛ bɛ taa u tereke alikaba la u yɛrɛ bɛ alikaba bonya u yɛrɛ b'a kɛ tan ayi silamɛw tɛ alikaba bato dɛ ala de ye alikaba bonya ka silamɛw yamaru k'u k'a bonya silamɛw bɛ ala ka yamarukan labatoli de la u tɛ so bato la dɛ u bɛ ala ka yamarukan de ka k'o labato
yamaru kan min ɲɔgɔnna labatobaliya ye iblisa kunna koya k'a kɛ davion la kunnango ye ala ye mɛlɛkɛw yamaru k'u ka sujudu kɛ adama ye o tuma e bɛna fɔ ko adama tun kɛra ala ye o don wa kɛla ala ka yamaru kan labatoli ye ala bato de ye o bato in shaklu mana kɛ cogo o cogo ye sa o kɛcogo mana kɛ cogo o cogo ye kuma wɛrɛ tɛ fɔ o la a bɛ fɔ dɔrɔn k'i bɛ ala bato de la hali n'o y'a sɔrɔ ko nabiɲumanya tile don ko ala tun ye yamaru de di k'a fɔ nabiɲumanw ye ko a y'a fɔ mɔgɔw ye k'u ka taa sɛ faa boli la a tun tɛ fɔ ko musirikuya bilen dɛ a tun bɛ fɔ a ma ko ala bato ka d'a kan ala de ko k'a kɛ danfara ye nin de ye nka e yɛrɛ de n'an bɛ ko dɔ dilan i yɛrɛ ye e yɛrɛ de parce que i bɛ fɛn o fɛn na min yɛrɛ bɛ ne kamana gan o de ye u bɛ ala ka lahɔrɔma kow gɛn ka bɔ yen nka u yɛrɛ bɛ lahɔrɔma dɔw créer u yɛrɛ ye n'a tilankɛ tun kan ka ban lahɔrɔma ko bɛɛ de ma sa nka ne e bɛ ala ka lahɔrɔmaw ala ka fɛn bonyataw i b'olu ka kulu jaga i b'olu ka kulu lagosi nka i yɛrɛ n'a mɛ dɔw créer a yɛrɛ n'a mɛ dugudasiriw labɛn a yɛrɛ n'a mɛ boliw labɛn ko maga tɛ k'olu la a yɛrɛ n'a mɛ fɛn kirikaranin dɔw labɛn ka dugu jiri juni dɔ labɛn soforokun na ye ko maa tɛ maga o la o fura tɛ tigɛ o fɛn tɛ k'o la e y'o dalilu bɔ min o de y'a to kuran ko o fɛn ma o fɛn sidɔnbalini ninnu boli ninnu ni jiri mɔgɔnin ninnu ni fɛn sidɔnbalini ninnu ko in hiya illa asma'un sammaytumuha antum wa aba'ukum ma anzalallahu biha min sultan ko nin ye tɔgɔw dama de ye a yɛrɛ de ye tɔgɔ ninnu dilan ka da ko ala ma dalilu foyi jigin k'a fɔ ko a ka nin ko ninnu ye bato ye ko ala ka yamaru kan do k'a kan ka labato fana fo an ka nin yɔrɔ de faamu ka da nin na ka danganiya nin kan nin de ye danfara ye fana ala yɛrɛ de ye alikaba kofɔ min kɛ a ko ko mubarakan ko barika bɛ alikaba la ko so barikama don ala yɛrɛ de ye a barikaya wa hudan lil alamin ko kanda do mɔgɔw ye ko an ko la sisan ko so gansan don ko ani yɔrɔ tɔw bɛɛ ye kelen walima ko bolisɔn ko minnu fɛn minnu bɛ senna yan ko ani olu ka kan kɛla abadan kana nin de ye danfara ye ala yɛrɛ de ye alikaba fɔ min kɛ a ko mubarakan ko barika b'a la hali n'o y'a sɔrɔ ko dɔw fana bɛ kɛ alikaba la yamaru ma kɛ n'o ye o ye mɔgɔw yɛrɛ ka ko yɛrɛ bilangolaw ye t'a kɛ alikaba kulu jumɛn ye n'a kulu tɛ mɔgɔ dɔw lagosi ko ninnu filɛ an ka kulu kɔnɔ nka u filɛ ko min na nin ye k'o kɛ ni an ka tɔn tɔgɔ ye o tɛ anw ka tɔn ka laɲini ye o bɛ taabolo bɛɛ la diɲɛ kɔnɔ mana silamɛ dɔ ka kojugu dɔ kɛli walima a ka bato kɛcogo dɔ kɛli a ma bila min na alikaba baara damadɔ de bɛ alikaba la a fɔlɔ ye tawafu ye alikaba munumunu ye alabato de ye i komi selijita ye alabato ye cogo min na i komi seli lamalama ninnu ye alabato ye cogo min na wa alikaba tawafuli ka munumunu a da fɛ o ye alabato ye alikaba tawafu daminɛtɔ n'a nɔgɔyara i ma hajarul aswadu k'o sumusumu o ye alabato ye rukunul yamani n'i sera ye k'o minɛ o ye alabato ye nin bɛɛ ye alakira ye manasiku minnu jira sallallahu alaihi wa sallam amma sa i bɛ mɔgɔw ye ko wɛrɛ minnu na mɔgɔw b'a kɛ nka n'i y'a ye dɔnnibaw tɛ tasdidu kɛ a haramuyali la walima k'a danbe ka taa filankafoya ma o de ye ala yɛrɛ ko barika bɛ fɛn in na ala ko barika bɛ so in na ko tuma ni ala ko barika b'a la ni mɔgɔ min ye a barika jigiya a la fala haraj o de y'a to dɔnnibaw t'a kuma sama k'a fanga bonya o de y'a to yenkaw yɛrɛ t'a bali ka se o hakɛ ma ka d'a kan ala yɛrɛ de ye alikaba fɔ min ye a ko mubarakan k'a de ye barika don a la mɔgɔw ye n ko taabutu tun bɛ yen taabutu tun bɛ yahudiyaw bolo kuranɛ ye taabutu baro bɔ musa ka mɔgɔw n'a tun bɛ kɛsu de don wagande de don kuranɛ y'a baro bɔ o y'a dama masala ye
ala ye fɛn dɔw de kɛ fɛn dɔw sababu ye ka fɛn dɔw bonya jira mɔgɔw la n'a ka di ala ye a b'a fɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka di a ye seli k'a ɲɛsin nka a y'a ɲɛsin nin yɔrɔ in de ma nin so in de ma o ye ala ka yamaru ye a tɛ f'o la bilen ko so jɔyɔrɔ t'o la bilen o so ka ko t'o ye o ala de ko k'a ka kɛ ten parce que n'i ye nin ta alikaba nɔfɛ i bɛna ta bato tɔ bɛɛ nɔfɛ o bato bɛɛ bɛ kɛ bato ye ni dalilu de ye ka bɔ ala yɔrɔ ala ka yamaru kan ɲi o de kɔrɔ ye ko i tɛ fɛn yɛrɛ nɔfɛ dɛ i b'a la ka ala de ka kumakan labato ala ko na nin ko in kɛ nin yɔrɔ in na yan e nan bɛ o kɛ o yɔrɔ in na ala ko nin ko in kɛ nin cogo in na i b'a la k'o kɛ o cogo la i bɛ ala bato de la i bɛ ala kelebandiya de la nka e bɛ kɛ k'a n'i ta min suma jɔnni ko k'e ka t'o kɛ ye aw bɛ dankun min na ye jɔnni y'aw bila ye kɔntɔrɔ min b'aw bolo a dalilu ye jumɛn ye sanɛ min b'aw bolo a dalilu ye jumɛn ye jiriba min b'aw ka soforokun na ni san o san a b'a sɔn a dalilu ye jumɛn ye jɔnni ko a k'a sɔn yanni dugu ka sigi ye jɔnni b'a sɔn a sɔnni bɛ mun ɲɛ a sɔnbaliya bɛ mun tiɲɛ a sariya bɔra min fana bamananw ko ten ko kow finko ye kelen ye nka u manamana ko tɛ kelen ye dɛ an k'an janto o la u bɛ ala ka alabato kow ala ka sha'airu ala ka lahɔrɔma kow k'olu ta ko n'an ka ko kalandanw suma ɲɔgɔn ma yan a tɛ ten dɛ fana ala ye alikaba fɔ min ye a ko kabakow bɛ alikaba la maqamu ibrahim ko maqamu ibrahim b'a la o y'a dama kuma ye waati koronnen don a ko waman dakhalahu kana amina ko ni maa min donna haram kɔnɔ n'o ye alikaba lamini espace dɔ bɛ yen masjidul baytullahi alharam alikaba lamini espace dɔ de bɛ yen o ye f'o ma ko haramu o ye haramu de ye a jiri tɛ tigɛ a kungofɛnw tɛ fɛlɛ hali u tɛ lasiran fɛn caman de bɛ kɛ haramu kɔ kan o tɛ a tɛ daga olu ka kɛ haramu kɔnɔ ko tuma ni maa min donna a kɔnɔ kana amina o kɛra maa danayalen o kɔrɔ ye a ye mɔgɔ danaya ni maa min donna a kɔnɔ ni espace ni ala y'a hɔrɔma tanga maa tɛ se maa ma a kɔnɔ maa tɛ maa kɛlɛ a kɔnɔ maa tɛ hala fɛlɛ fɛnw fɛlɛ ɔ ni maa min y'o kankɔrɔbɔ o tigi b'o jurumu de sɔrɔ nka o tɛ ala ka nin kuma in lagosi i komi o cogo kelen in na ni ala ko maa tɛ maga kuranɛ na n'i man sanu ni saniyabali magara a la e de b'o kungo sɔrɔ nka ala ka kuma b'a nɔ la kuma ninnu kɔrɔ de ye nin ye nka ni hakili datugura fo ka taa se ko kuma ala ko kuma kɔrɔma de don ala ko nin tigɛ ko nka a kɛlen tɛ nin ye wa a ti kɛ yen a ti kɛ a ladili kanama de don a fɛn fila de bɛ yen o kɔrɔ ye maa min mana don haramu kɔnɔ a y'o tigi danaya a ka tɔɔrɔ kana so tigi ma kuma laɲini o de ye man dakhalahu kana amina a kuma laɲini o de ye ɔ ni maa min taara hali maa fa fo alikaba kɛrɛfɛ o la o kɔrɔ ye ko nin kuma in ye nkalon ye wa kɛla o tigi de ye dan sago a ye kɛbali kɛ i komi ni maa min fana saniyabali tugu ka maga kuran na walima i y'i tugu ka seli ka sɔrɔ seliji t'i la wali i ye janaba nɔgɔ t'u la ka seli ko sisan n'i ko masalan bamanankan la ko maa si tɛ seli f'a ka sɔrɔ i ka sanu y'a dɔn o ni nin kuma in bɛ ani dɔ in bɛɛ ye kelen ye o ɔ ni mɔgɔ minnu tora k'u tugu ka seli o la dun sɛtanɛ batolaw sanbiritigiw n ko sanbiritigiw bɛ seliji ta ni ɲɛgɛnɛ ye u ka baara dɔw la ka seli n ka dɔw bɛ seli k'u ɲɛsin tilebi ma nka dɔw bɛ seliji da b'a dabɔ a kama ka seli sɛtanɛ batoli kama o bana o min y'o kɛ sisan o kɔrɔ ye ko kuma in ye nkalon ye wa kɛlɛla kuma in ye kuma de ye yamarukan don a kana nin kɛ ni nin tɛ ni nin kɛra nin bɛ kɛ o tuma ni maa min y'o kankɔrɔbɔ i b'o kungo sɔrɔ i ɲɛ ye ala k'an bɛ sɔn a ma ɔ ala sɔrɔla ka hiji faridayali fɔ a ko walillahi ala nasi hijjul bayti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna allaha ghaniyyun 'anil 'alamin ko i k'a dɔn hiji ye wajibi bilen silamɛw ka silamɛya nɔngɔnw dɔ don silamɛya jɔsenw dɔ don silamɛya jɔsen duuru dɔ de ye hiji ye ko hiji ye farida ye silamɛw kan ala ye hiji wajibiya a yɛrɛ ye walillahi ala nasi hijjul bayt
abke aladi so hijili no ya alkabai ko so ama so ere preparatique na fara so do Quran kono à 99% be avec kambe alkabama ko kuma fole ngoro toy dalamai toy dalamai fana so min fora ya no so hijili alkaba di kudu ko alkaba hijili be alay moka nga o hiji alay alaka ya marulla batuli kama ala jenginin kama awa ko nga ale bato min ala ya dlo istita'a man istata'a ilayhi sabila ni ma min siraka ke wa fana shi kono shekele ne do shi kono shekele do min alkira kuma illa sallallahu alaihi wasallam ako alay hiji ina afa islamu alay hiji wajibiya aka hiji ina afa au kama qala sallallahu alaihi wasallam ko mana hiji roni be ko chedo ibulo korata ko kirama sawo sande ko do kira ibana min kirama jabi soni kun cheika pone ko sawo sande abi hijiya al kirama kuma sallallahu alaihi wasallam tay insister asegiraka o kirami al kira sallallahu alaihi wasallam abina chei jabi kuma na ka ko ni ne kungo na'am ni ngo ohodoro ka kuma wajibiya ata kira ko kalama ako ni ne kungo doro ohodama ako hiji kuma ke jakwe aka sanwosa na dungera wajibi ko islameka hiji sanwosa ko akum na sekake ko pana ay atoniye ya marufu ay chomina ay atoti ay sogobe li dabla dinena ni krede balule sallallahu alaihi wasallam ode kunga ko kreye katime fenjamanga mambina kana ko kurado yingali ke ko mini kirima jigi ala amake folo ale ka kiri yingali kira sobuye ka dekundo se mo ni akiri nali ni haram ya doye akula ko o kuma ndi alkira sallallahu alaihi wasallam ode sevesa ko kira ko ayinto idroniya ya maruni mi aka se ko kala aka yingal chama dabla kuma la yini wi o kama qala sallallahu alaihi wasallam o kuma ko hiji wajibi nga hiji shi kono shekelindi atlumbe istita'a di fanana ni sira ni mami ni hiji sesoro ni sira soro kasi alkabama o sesoro ejmenyi akasoro sababu bibolo min bi se maga wala sayka se alkabama ka hiji o bisa ke wati yelenga 20 min be kumamina tama fe min be kumamina wati bena yelenga fedo mo ni so ni falude beta hijila ka bola kana mobili façon dawla ka bola kana se fo avion mabi mana we ni min zira ka sama ni sawu mi no sababu sebi kele aflana hiji istita'a doy akasuro farkulo yere kenya o bato ebisiga hiji istita'a doy akasuro ibna taka dimba minto oluka hake dafale du kofe ya nika sigi istita'a doy ere mi wulito do ki kunda maganga fenga sori bolo ebi yere musa kani miye ya ni sigi kumache ni venda mado de be faranyonga mo kuma nini ndo yije fen karabata konte de ango famde ka foti manda ni bena ka karaba ka soro istita'ati ka soro ibina hake do chien shera konte mabla ula ngane kon da fo ali kingana ke ka hiji mai baraji fo itala nda foti kon nga shera kon mi bla ula shera ma fo ma ka juru takata hiji ama fo kika ibi shiso kele mi ngono ka bo kono ko fere kata hiji ama afiki ka bana furake wardo hijila ko man istata'a ilayhi sabila ni a sekera mami ko don ba yisi munun jeta en baba do fala sa fe wora obi sega yi ana madi hakilite fe be sharula istata'a de koni akeli sebe iye hiji keli sebe iye mani ase sabatera o kera ni ere o kera ni mawore ka so wiyo ase koni sabatera fe munun kanga ke wala sai ka sega hiji o sabatera bana hiji wajibi alika ikaslama yati dafanate ala hiji fo minge hiji fardali fo ay min dugola ako man kafara nima min kafir yara fa inna allaha ghaniyun 'anil 'alamin kuy ka do ala karle do ka bo jema be makuy hiji damate kuy halni itachena halni sara ala magotila ala magoti joila o sa do kambe ko on fandan jamana yi wa foro ko sisa ko mo batan ko de kanga ta hijila ko bi ben ko milliard bi woro
ma fili kɔni to ko miliyari 600 k'e yɛrɛ k'a lajɛ ko k'o cɛ ko ka t'o di arabu ma fu e bɛ fantanya filɛ n'a ma dan hakɛ la a bɛ jouer adamaden hakili kan koyi ne yɛrɛ bɛ ka siran o de ɲɛ sisan wallahi yɛlɛ ko tɛ koyi wallahi fantanya bɛ ka jouer farafin hakili kan illa man rahimahullah parce que i bɛ ko ko i b'u kanbɛ ten n'i e ka nin wari lajɛ u bɛ nin hali n'i ye dɔ ɲininka fɛ a b'a fɔ ko min bɛ ka don misiriw kuran na ko n'i y'o don dumuni na k'a ka ɲi parce que tellement kɔngɔ bɛ ɲini k'a ta tiɲɛ ale yɛrɛ bolo foyi de man a bɛɛ kan ka don dumuni de la i tɛ se ka hali te min a dɔw ɲɛna ala ni fantandenya fɛ e m'a f'i ye fɛn bɛ ne kun dɛ nka fantanya de bɛ ka jouer hakili kan est-ce que ko i b'u ye ten yanni an ka taa nin donni na an k'o wari donni na e ko hiji t'a la o n'u ma taa hiji la o hakili la ko wari de bɛ na d'e ma o wari tɛ kɛ ka kameti balo yan koyi ni hiji t'a la ma taa hiji a wari tɛ kɛ ka kameti balo dɛ a wari tɛ kɛ ka bolisɔnna balo dɛ puis hiji t'a la u ka wari privé de ye han gouvernement t'a la ka mɔgɔw bila ka taa hiji dɛ f'an k'o de faamu an ka jamana problème y'an ka gouvernement de ye gouvernement tɛ ka mɔgɔ bila ka taa hiji dɛ sɛgɛn min b'an ka gouvernement na mɔgɔ jamanadenw ka doni t'u kan koyi k'a fɔ de misiriw de doni bɛ état kan o kama a bɛ silamɛya lagosi walima jamanadenw ka hiji de doni bɛ état kan au contraire état de bɛ ka dɔ sɔrɔ hiji la a y'u ɲininka e de b'o fɔ état t'a fɔ o état bɛ ka dɔɔni min sɔrɔ hiji ko la bi e ma ye jamana ye laïque ye nka hiji kɔni o tɛ laïque ye dɛ jamana silamɛya baara tɔw bɛ ye laïque ye nka hiji tɛ laïque ye dɛ o kɔni o dajuru bɛ jamana bolo 100%. Parce que o y'a warima yɔrɔ ye adamaden kɔni ala ka hinɛ an na wallahi hali ye wari kɛ misiriw la sisan faamaw bɛ laïque ko kuma bila sisan u bɛ gɛrɛ misiriw la sisan n'a sɔrɔ ko mɔgɔ minnu bɛna seli misiri kɔnɔ ko wari de tun bɛ sara ko misiri kɛsu bɛ se ka tɔgɔ ye di 100 damadɔ don san kɔnɔ n'a sɔrɔ kɛlɛ état ye kɛlɛ daminɛ misiriw nɔfɛ sisan parce que hiji filɛ état chargé tɛ jamana ko foyi la ka hiji bɔ état silamɛya ko foyi la ka hiji bɔ a ko foyi sɔsɔli t'o la dɛ état de bɛ ka dɔ sɔrɔ hiji silamɛya ka bɔ silamɛya numa ka dɔ sɔrɔ hiji ko la état tɛ fɛn bɔ a kunna k'a don hiji la dɛ fo ni état baarakɛlaw dɛsɛra fo ni min donna hiji la ni o suyɛnna ni état y'a wo bari a bɛ se ka kɛ o dɔw kɔni kɛra y'a ka kɔrɔ ka wariw minɛ k'u dun k'u ban ka sɔrɔ ka a sara bɔ état kunna n ka d'o ma nka bi an bɛ don min na kɔni komi bi hiji kɔni nbilama a bɛ dɔ de don jamana kunna a tɛ foyi bɔ a kun a bɛ dɔ de fara jamana ka budget kan a tɛ foyi bɔ a la ko an bɛna taa ko miliyari 600 ko k'o ta ko ka t'o di arabu jamana na fu hey ne min f'i ye o tɛ saudiya majamuni ye dɛ mɛ an ka hiji wari kun ka dɔgɔn saudiya ka sɔrɔ kɔrɔ dɛ n b'o f'i ye dɛ an ka hiji wariw kun ka dɔgɔn saudiya ka sɔrɔ kɔrɔ ala ye hɛrɛ min kɛ nin yɔrɔ in ye sɔrɔ sira fɛ anw ka hiji wari hali maliyɛnw yɛrɛ ma taa hiji a tɛ foyi tiɲɛ bali afiriki yɛrɛ sen ka bɔ hiji la ngali na ala la a tɛ foyi bɔ hiji jamana wallahi taa i k'i ɲɛ dayɛlɛ hiji foroba jamama yɔrɔw la n m'a fɔ n'u y'a farafin dama fara ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na nka taa i k'i ɲɛ dayɛlɛ i k'a jamama yɔrɔw lajɛ i bɛ farafinw ye kelen kelen an mana wuli ko anw ka ala kɛlɛ k'o ye farafinya dɛmɛni ye o tuma farajɛ minnu bɛ silamɛya la olu b'a la ni dalilu jumɛn ye kuma in tiɲɛ tɛ sa projet kuraw de don wari ɲini sira kuraw de don sa e ma a tɔn fana ye carte dilanw ni carte feerew ni manamana kow dabila parce que ko in y'o de ye sisan ni min ka kegun dɔɔni dɔrɔn o bɛ ko ni dɔ labɛn dɔrɔn ka balo tɔw la yan'a ka taa fɔ ko kamɛtiya o yan'a taa kamɛti yɛrɛ kɔrɔ ye yan'a ka to o tɔgɔ yeleke ta sa o a tun t'a fɔ dɔrɔn ko somaya a tun t'a fɔ dɔrɔn ko dozoya a tun t'a fɔ dɔrɔn ko bolitigiya a tun t'a fɔ dɔrɔn ko simonw
N'beta un régato, oui. Mais, Kameti, ça veut dire quoi? Kabi yenge korolebla. Kameti est trop koroya. Ah? Kabi est korolebla. Kabi est gatola est korolebla. Où est la bola? Où est doit kaka créer ou yere? Ko shuko va faire de la ko shukoro ka barka dola. Est-ce que bana la horoma dola? E bana kiraoula e bana nabi mouna. Ko be kili. Bon, est-ce que shukoro ka barka do jumena? Mun barka yere arab kain. Islamaya kuma de do. Awere be kuma na tsika hal islamaya kuma ko éviter jango abarao. Ibe atoy de ni barka manfea. Islamaya kono kuma de do. Arab kando hala mayelema. Yela horoma ya mfea Arab kando hala mayelema kuswe. Wa ala to fochugo chama manfea abe Islamaya kono ku fochugo di. Ko nyi kaba ko yede. Fanga siga nyina ma donya nga hakliski. Opmana ohiji ko men floy istata de dona sekera mami. Ngala ya fomi ya ko ni min kafiri ara. Yayi. O ni Qur'an era kuma ni vota sa voko onde uneni ko onde kuma jugo fuma. Ko ni mingo ke kafiri ke danga de ke janme de ke magote alala e magote alkirala e magote alkabala. Ana ko dugu so be kili. Parce que aw ma min fam video kamet ko arabu choroba ko sira. O nasoro ko do ko dlalende do kwa kan no. Ang mena sura farafin choroba fana yoro do dla am ko bena law. Moye farafin choroba u deseola. Moye chinois choroba u deseola. Moye atroidi american choroba u deseola. Akumandi be mo kan na ikawro la nchiko ina. Yende iba don ko ni ala ka ko labeni. Wa ne yoro do de mulahaza ke yoro do ka ujmei. Ni alkabala ja alkaba bi joddo mina Qur'an ya masala fo yoro ere espace lamini ere senere tsika kay Qur'an da fo wa ta ni tarani ere ay ma flata la alkaba na lamini seneke dugukulu te jirima yoro te kodate badate nema ma yoro te bo mo mba fe ka yoro do labengalo kaka mo wele kana ibi yoro men la ibi yoro jumɛn labɛn a kama n'o bi dɛmɛ I ka baara la dugukolo kɔ kana ka bon I bɛ taa lajɛ adamadenw yɛrɛ ni b'u sama ka taa yɔrɔ min ma naturellement I bɛ taa fɛn in labɛn yen de ko Ibrahima ye waati jan kɛ Sami jamana kan dugukolo hɛrɛma yɔrɔw dɔ ye yen jiridenko sira fɛ kɔfolonw sira fɛ dugukolo yɛrɛ nɛɛmani sira fɛ climat yɛrɛ ɲɛ fɛ o de y'a to kuma bɛɛ kɛlɛ bɛ yɔrɔ in nɔfɛ n'o ye Sami jamana ye hero kumina Khaliju kona bebe bo Sami jamana deka halibi dugukolo yoro ka dogon nema ma jiri munun be soro ye Sami jamana ka kwa nyom be soro yoro ba mami ka bo ye ka ta kolo kono Sahara c'est comme ni Mali ba fe ka jama dala je yoro do labe Mali kono ya amata Mali jiri ma yoro la amata Mali nema ma yoro la fatara fo tesalit fo gaw fo Kidal sigida la goshi tere atara yelabe kata fo Kidal fo Sahara kono hal ji mo tega soro atara ka jama wele yoro de labe hakli soma alkaba be joro mena do abu aka geleni nimbe zamzam ji poira sababu jumeina minogo de kumena yoro sigiba folo Ibrahima tara ka dimba folo min blay minogo de kumena de fa ababulu andama kalama zamzam ji ko de nana o sirafe kana dimba ya bla yoro la hali jita yoro la fali venta yoro la ayre o de fodugo la ko entiga ala nen nana nga dimba ya bla yoro la ala yere de kay amaru de nen nana nga dimba ya bla yoro la wolo ngono wolo min te seneke yoro e aka soro ka dugo ku ngani tara yere bina yo ni ala ko e chen ni chen teta ba ko ama barkanda nunu yere atambe ta were ta fe ga maganda fe ku yi nyete e ka ta ko in laje folo bani yani ka kuma e nga ta kana bani hal ni Tesla bo ayo ko man anti son la ka Afrika do ifana anti son ka Afrika do
antu soma mete nie kuntara yin laja kana ka soroka kuma de ipi ko do famu walma ni ma siga ta e ka ko e ka dirasa doni bani ko ba wada ko kwa intellectual wi femunu be dilangalo kama ngalo ntikela mago be femina pour que ka fe masiri islamaya yoro ka jangola de komi jiga jalani baji waslamaya keleba folo folo o ye arabu wele de ambo kuma de focus ko ka islamaya keleba folo folo tema shi arabu wele ko o bani arabu ya do arabu te arabu ya keleo arabu kuma wasoni arabu ya de arabu ka shuara u jahiliyat lela ube na ka jahiliya kono ko kuma wasonu wide aunde karla kawya aunde ba keta uka arabu lada kuma wasona ide ga kuma mina kira nana ni islamiyya uma tafan fo isurala ge kira a gien ka bo a fadugu yere ka gien ka boy ni ma min nana wala ko arabu lada de do de arabu ka choro ira ga kuma te komi ga choro ma se ga barka madla ka blaye ni e choro ma wara ga choro soro minta barka ambe ga choro ba tai ti balika tugola de eta nga choro ko bla fe jamana de e fa ga daba be yo e fa sara ga daba nguru ni min to abula be yo ba be kele la tracteur no fe bi te fa ga daba be e fa ga daba be yo bla ka tugu to choro ga daba no fe ala ka kilmanda ye adama kuma we wati tara kutuba man jambi koy nga komi da ko chuwa ka na man chugo da na fo ko ni ngo nu te ko ansiga kutuba ke ala ka ngishiga ndam abe kene ala sonam ko nun lone te o kola la ka kilmanda awa ana ko ni min gafiriara ala ma fo ni min ma hijida ko ni min kafiriara ma fo ni min bana hijima de a hiji wajibi fo mi ga ko man kafara ko ni min kafiriara parce que ngo qur'ane ka ba ko yi qur'ane ya don ko mashitina hiji la gushi fo kafiri ala yo don ala de ba ka jondo min te mena ala yo don min be sena ala yo don min na ala bodon ka ko mari bina siki ka alkaba la gushi ka hiji la gushi ala yo don ka seba ya kono ko mashitno ke ka ba hiji ma ka setuye ka ba alkaba la gushi fo kafiri a hiji wajibi ali fo mi ko wa man kafara ama fo ni ma min bana ka hiji de ama fo ni ko ni wa man kafara ni ma min kafiri ara ko ni min kafiri ara ko kuma na ko ala karle do ka bo aka dafe be ma kafiru da mate de ala karimbe ka bo al-islam o dama ala karimbe ka bo meleke uma akarimbe ka bo jina uma ala e fion fendla ala karimbe abeko ala magoti jo ashida huwa al-hayyul qayyum الذي ينما من جوم دايري فنهيجك مسريانا أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم الجليل لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم الحمد لله رب العالمين حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا هيجيك مفلنا علي هيجيك مفويم هيجي دوم يرب لسرا أكو الحج أشهر معلومات فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب أكو هيجي قالوا دوني أشهر معلومات كابني فولو كابني بولي فيهم غسمك ما من فوبي هيجي لبين أبدأ قالوا حكي دكانو نيو يسيلي تو سونغولو مانا سادرون سيلين جي نينغالو فرانجيلا قالوا سيلبا قالوا نينغالو سما فون دمكو أشهر الحج كو هيجي قالوا أكو ني هيجي لاتكرا مامي ماني ني ninkalo nunu ndola samina okora ika hiji sa ala hiji latke ima ninkalo nunu ndokono parce que hiji e bato mi kekuma bala kekuma kerengerele atsika ke note ke yoro bala ke yoro kerengerele atsika ke yoro were ni yende ke chugo bala atsika ke chugo were la no chugote o sababu nyonzoro hiji de la bato do be ba soro upsika ke yoro be ke sala motsika selifana seli kuma bela ngai bisika selifana ko seli dugolo yoro bela
nka hiji tɛ se ka kɛ fo Maka. O de silamɛya ani diinɛ tɛ kelen koyi. Mana ko ni maa min yera san min hijidenw fɛ nin kalo ninnu dɔ la fala rafasa ko kafoɲɔgɔnya n'a ɲɛbila kow mɔgɔ minnu n'u ka denbaya bɛ hiji la ko o tɛ bɛn i naamutigilama o tɛ daga ye. Wala fusuqa fasikiya ko fa bɛɛ ye k'a to yen fɛn o fɛn tɔgɔ ye ko ala sɔsɔ hijiden k'i mabɔ a la. Alors fasikiya kɔni tɛ daga kuma si la nka a kɔrɔ de ye ko hijiden kan k'a yɛrɛ filɛ maa kɛrɛnkɛrɛnlen ye k'a yɛrɛ kun tanga ka bɔ ko nagasile bɛɛ ma k'a yɛrɛ kun tanga ka bɔ ala kota ko bɛɛ ma. Hijiden kan ka o de bila hakili kɔnɔ kabi i mana labɛn k'i kun da bɛ hiji kan ko hijiden fasikuya de kɔrɔ ye ala ka yamarukanw sɔsɔli fɛn o fɛn tɔgɔ ye ko ala sɔsɔ i sen bɔ a la. Wala jidala fil hajj ko hali ɲɔgɔn sɔsɔ hali ɲɔgɔn dalaminɛ gansan hiji senfɛ i sen bɔ a la. Sɔsɔli gansan ka d'a kan sɔsɔli de tuma dɔ la sɔsɔli bɛ ɲɔgɔn a bɛ funu ɲɔgɔn kɔrɔ wele a bɛ ɲɔgɔn dalaminɛ wele a bɛ laban ɲɔgɔn nɛni na tuma dɔ a bɛ taa laban ɲɔgɔn bɔgɔ yɛrɛ la. Wala jidala fil hajj hali ni k'i bɛ maa bilasira hiji n'a m'a faamu tɛmɛ i ci fɛ ni maa ye kuma f'i ma n'a y'i tɔɔrɔ tɛmɛ ni maa ye ko k'i la n'a y'i tɔɔrɔ tɛmɛ a dɔn ko n filɛ waati min kɔnɔ i tɛ maa gansan ye i tɛ maa gansan ye kɔrɔ ye di ala ka mago don dɔ b'i nɔfɛ ala ye yamarukan kɛrɛnkɛrɛnlen dɔw f'i ye n'o tɛ fasikiya kɔni ye haramu ye silamɛ ma kuma bɛɛ nka munna ala y'a kɛrɛnkɛrɛn hijiden ye o kɔrɔ ye ko hijiden kan ka dɔ fara a ka yɛrɛ tanga kan ka bɔ jurumu kow la. Wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah ko wa amana hɛrɛ baara fɛn o fɛn kɛ ala b'a dɔn o kɔrɔ ye ko hijiden bɛ se ka hɛrɛ baara wɛrɛw kɛ a senfɛ min t'a ka hiji baaraw ye an k'an janto o la ni ala ye nɔgɔya kɛ mɔgɔ min ma i hijidenama ka sarakati bɔ caya i hijidenama ka nafila seli caya ye i hijidenama ka kuranɛ kalan caya i hijidenama ka mɔgɔw dɛmɛ ni caya ka ɲumanw kɛ. Wama taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah ko amana hɛrɛ fɛn o fɛn kɛ k'a to hiji senfɛ ala b'a dɔn. Jango tile 10 fɔlɔ in yɛrɛ min ni parce que a fɛn damadɔ de ye ɲɔgɔn sɔrɔ e hijidenama na hali n'i tɛ hijiden ye ala kira ko maa tɛ baara ɲuman kɛ don na baara ɲuman ka di ala ye don min na ka tɛmɛ don ta in kan n'o ye seliba kalo tile 10 fɔlɔ ye o e y'o sɔrɔ i b'o kɔnɔ i bɛ tile 10 in kɔnɔ i hijidenama don fana i bɛ ala ka so kɛrɛfɛ ye i bɛ ala ka so kɔnɔ don ka bɔ la ye i bɛ ala ka dunanjɛtigiya la ye a dɔn ko caman ye ɲɔgɔn sɔrɔ e la dɛ o kumana e kan ka kɛ hɛrɛmaa ye o kuma in na k'i cɛsiri i b'a ye mɔgɔw bɛ yen u bɛ hijidenw bɛ yen ala ye nɔgɔya kɛ maa minnu ye u bɛ ɲumanya caya hiji senfɛ e ta hali ni nafolo t'i bolo a bɛ se ka mɔgɔw dɛmɛ i seko damajira la n'i farikolo ye n'i ka bilasirali ye n'i ka dɛmɛ ye hali kan mɛn sira fɛ o b'a sɔrɔ e bɛ kan wɛrɛw mɛn maa dɔ bɛ yen a tɛ kan foyi mɛn a bɛ jama la ten k'a dɛmɛ k'a ka mɔgɔw ɲɛnabɔ k'a dɛmɛ k'a ka ciw ɲɛna hɛrɛ baara nɔnaya ka ca ko a mana hɛrɛ min kɛ ala b'a dɔn n'i ye hɛrɛ o hɛrɛ kɛ i senfɛ ko ala b'a dɔn o tɛ se k'o k'a ka sira fana ta a ka sira fana ta a ka fɛn bila a kunna ka taa hiji la o bɛ kuma in kɔnɔ ala ko sira fanaw la sɔn hɛrɛ ma k'o ye ala ɲɛsiranɲɛ ye n'o tɛ dɔnnibaaw k'a fila bɛɛ b'a kɔnɔ hijiden bɛ sira fana ta n'o ye k'i labɛn ni ala ɲɛsiranɲɛ ye ani ko zaadu ko kuma min fɔra maadiyan o fana b'a la n'o ye fɛn ka y'i bolo i bɛ i musaka ɲɛnabɔ ni min ye ka n'i hakili da mɔgɔw kunna wari kan i t'a tɔ hiji la maa minnu fana bɛ kɛ sababu ye ka mɔgɔw bila ka taa hiji la a kana ɲinɛ fana u ka zaadu ko kɔ pewu fana fiɲɛ bɛ maa dɔw la parce que fɛn min don e de y'a ta a ye a kɛli se t'a ye nka sisan e de y'a ŋaniya ka a se doni ta a ye o bana o ko kan ka kɛ cogo min na ni maa bɛ taa hiji a yɛrɛ ye a kan ka fɛn o fɛn k'a yɛrɛ ye e kan k'o bɛɛ k'a ye sisan an k'an janto nin na dɛ dɔw bɛ yen dɔrɔn u bɛ dɔ wele dɔrɔn ka biye d'a ma u ka sira t'a ka foyi tɔ la bilen k'a wele dɔrɔn k'a fɔ n y'i tɔgɔ sɛbɛn n ye biye d'i ma a bɛ min to a ka so olu ka sira t'o la a yɛrɛ ni min bɛ taa olu ka sira t'o la a dun se t'ale yɛrɛ ye ale yɛrɛ bi yan hali ka kɔrɔ hali a t'a bali hiji la a ka nasɔngɔ ko b'a kamana kuwa e nana dɔrɔn k'e y'a tɔgɔ sɛbɛn n'a ko k'a bɛ fɛn wɛrɛ fɛn o fɛn fɔ mɔgɔw n'a fɔ ko kunnangoya don
n'a bana ko fɛn t'a bolo ka bila a ka denbaya la mɔgɔw na ko kwari fa tɛ e la fɛn dun t'an bolo ka bila a ka denbaya la n'a ko fɛn tɛ n bolo ka taa mɔgɔ maa bɛ banbaga t'a la ko fɛn t'i bolo kwari ka kɛnɛ i bɛna a tigi bila haraji kɔnɔ mana a ye baaraw kɛ k'u dafa n'a bɛ baaraw kɛ a y'o kɛ k'u dafa n'i ye mɔgɔ n'i ye a tɔgɔ sɛbɛn i ye billet ta ye a bɛ min to a ka denbaya la o d'a ma ka a ma fɔ i bɛna miliyɔn to a bolo so kɔnɔ walima i b'a kɛ e yɛrɛ ye waritigi ye k'i k'i yɛrɛ ta si kuma t'o nɔ nka adamaden ni mɔgɔ bɛ kalo kelen k'a ka denbaya kɔ walima kalo kelen ni dɔɔni an fɛ yan insan mutawasit a ka denbaya ka dɔrɔra bɛ ɲɛnabɔ ni hakɛ min ye an bɛɛ b'o dɔn sa n'i hakili jagabɔ i tɛ jamana wɛrɛ ma i ye maliyɛn de n'i ye maa mana nin to a ka denbaya la ka taa kalo kelen kɛ denbaya tɛ damakasi k'a kɔfɛ bɛɛ bɛ se k'o hakɛ jateminɛ i yɛrɛ ye n'o i ma se k'o jate dɔn a yɛrɛ wele k'a ɲininka fala haraji ni maa min ko k'e tɛ se k'o suma i yɛrɛ a wele karisa joli bɛ to i ka denbaya la wali i bɛ joli di i ka denbaya la ka kɔrɔ i ka o jateminɛ ka dɔɔnin fara o kan k'o d'a ma o tuma a yɛrɛ ni min bɛ taa i k'o d'a ma parce que e de ye ko in doni ta sisan e de b'a dafa an k'an janto o la dɛ mais k'a wele dɔrɔn k'a tɔgɔ sɛbɛn dɔrɔn k'i yɛrɛ ɲin'a tɔ kɔ o tigi bɛna kɔlɔbɛ ni fɛnw daminɛ o t'a dafalen ye dɛ i ye ɲuman kɛ nka bamananw ko ten ko dɔnkɛbaliya ka fisa dɔlankolonkɛ ye i m'a dafa an t'a fɔ k'i tɛ baraji sɔrɔ sa mais i kan k'i baraji tɔ dafa ka ko in kɛ k'a dafa ka d'a kan sira fana tali min fɔra dɛ dɔnnibaaw ko maadiyan wa maanawiyan a bɛ ala ɲɛ sinɛ ko fɔ cogo min na a bɛ ka fɛn bila i kunna parce que e taatɔ do yɔrɔ la i ka baarada tɛ yen foyi t'i bolo yen i ni fɛn bɛ taa ala ta kɔfɛ i bɛ siri o de la k'a fɔ dɔrɔn an taatɔ don hiji la dɔw waati tɛmɛnenw na bɛ yen salaf maa dɔw tun taa hiji la ko olu ye mutawakkilunaw ye u tɛ sɔn ka fɛn bila a kuma sera dɔnnibaa ma o ye ko mutawakkilunaw tɛ k'u jigi bɛ mɔgɔw ta de kan parce que n'i m'a kɛ dɔrɔn i bɛna taa dulon mɔgɔw la yen e de bɛna t'i sigi ka mɔgɔw ko kɛtɔw lajɛ i bɛna t'i sigi ka mɔgɔw ka fɛnw lajɛ adamaden hali n'o y'a sɔrɔ hijidenw ka dumuni sɔngɔ saralen don agences ye a t'a bali adamaden ka sira fana bila i kunna dɛ hiji ko ka ca min tɛ ka dumuni kɛ hôtel la ye dɛ adamaden kungo ka ca ye min tɛ n bɛ dumuni kɛ hôtel la dama ka taa misiri la ka segin dɛ n'i ye maa bila ye foyi t'a bolo o mɔgɔw de bɛ kɔrɔtɔ u ka segin ka bɔ makan i ye hijiden yɛrɛ ka kuma hijiden fɛn o fɛn m'a fɔ ni hiji banna segili ka di bɛɛ ye dɛ nka foyi tɛ min bolo o de ta ka jugu n'a bɛɛ ye n'o tɛ ni hiji banna ni dɔɔnin b'i kunna ye ne m'a fɔ so ɲɛnafin t'i la sa nka i dusu tɛ kasi hakɛ dɔ la fa bɛɛ ye hɛrɛmafɛnw ye i bɔra fa o fa i bɛ hɛrɛmafɛn dɔ i ɲɛna hɛrɛ bɛ sɔrɔ ni fɛn min ye o dɔ b'i kunna hali ni denbaya ɲɛnafin b'i la nka a t'i kɔrɔtɔ kojugu dɛ an ka hakili to o yɔrɔw la o kɔ maa minnu fana bɛ da mɔɔw kan ka taa u ka hiji ko ɲɛnabɔ olu fana ka sira fana ta n'o ye ala ɲɛsiranɲɛ ye e ye tawkilu kɔrɔ dɔn wa wakala i y'a dɔn a bɛ fɔ agence de ma ko wakala de kɔrɔ k'e tawkilu la karisa kan ka min kɛ a yɛrɛ ye a nana e de sara ka wari d'e ma k'e k'o kɛ ale nɔ na mana kuma banna dɛ e b'o kɛ de komi ni sɔrɔ ne yɛrɛ ka wari filɛ n kunna n taatɔ don hiji i b'i kungo ɲɛnabɔ n'a ye cogo min na ka sɔrɔ i ma bakhiliya i yɛrɛ kan ka sɔrɔ i ma i yɛrɛ tɔɔrɔ ka sɔrɔ i m'i yɛrɛ ɲani agence fana b'a kɛ o cogo in de la e maa min fana ni mɔɔw ka hita wari de kɛra sababu ye k'e se magan k'i bɛ t'u ka ciw ɲɛnabɔ o b'o cogo kelen in na n'e taara kurutu wɛrɛ daminɛ yen ka taa ci wɛrɛw créer i yɛrɛ ye o de ɲɔ ɲɛman fɛ yan ko n'a bɔra yan kaban i t'u y'i ɲɛna koyi ne famana ka n da don nin kuma ninnu na kɔrɔ de b'a la nka a kɔrɔ tɛ ko a fɔli dabila la dɛ a fɔli bɛ senna a b'a cogo kɔrɔ la ni ala sɔnna a ma ni mɔɔw y'u ka wari ta k'a d'i ma e n'a bɛnn'a kan ko a ka déplacement minnu n'o bɛ agence kan o wari saralen don e ye a ka dumuni sɔngɔ o sara bɛ e ye a sili hôtel kɔnɔ o sara bɛ e ye a ka papier kow ɲɛnabɔli k'a daminɛ ka taa se Maka Madina o sara bɛ e ye halalu mana don o fɛn o fɛn na ka sɔrɔ o halalu sababu ye e de ye a ma kɛ khataw ye a ma kɛ fiɲɛ ye a ma kɛ fɛn i dɛsɛra min na fo e ka tɔnɔ ɲini sababu de y'o ye lahara i b'a ka hakɛ segin a ma tɔnɔ ɲini ye maa o maa bila ka mɔgɔw ka hakɛ tereke maga ni n ko n bɛ nin baara in kɛ hijidenw ye
nga tono be dogoya ni ngombe ni nguye nga tono be dogoya no kera sababu ye ka mami blaka mo tonyo ko nafolo ke nyonga ka bana yani oyeya iba se guma lahara oye agence uni yoroi ni itawkilula eba bara de komi ere ta ema ni am furusiri misila ko cheka wakilu be minya cheka wakilu le kore mambe na furusiri ko kuma injala tige chenona o wakala de kore ede balaka ni hijidin akume war min bla kuna kataka hiji musaka aire komi fente femina deela ko bekelengele kitanya bo yer ateti ka ayan tuwelo asaudia tuwelo jama de be fara nyonga ka ko inlabe o ya ketwe opmana o ko kalfali mingera ema aka war flibulo ikaka ko yanabo aka war de bi aka ko keli kama faka ko kataba o de sharti ani yonche aka war bi aka ko yanabo de kama faka ko kataba ete tono dantke ola ka forno fonga tono ka keni jakuya no ay fone ka tono de ka keni jakuya o tono de binyini za hijide unkoka ima tono minyini na ika tamake wal mai ka kongoke wal mai ka minoke wal mai ka amago bonake parce que ma hakemin kenyonga ikanga ma hakemin nda uluka kata wala sa ukasigu koloshi ye ma keme fla kenyonga e ma fla da ukakata ko ma fla wal ma sabaka occuper ma keme fla ka kibaro yala obise gula do obise gu mago dula soro komi ayre a organiser ko ma muganduru aka ma kelimbla luka boloka o ka charger luka ko nyina bolla o ya ayre ka tanzimu bengay ko ma muganduru ma kelinga dawka o kora ni eni ma kemetara ka soro e ma nani passé bo o ka tonona ko ma nani dawka ka ta o ka occuper ula o mo fana choisir li kanake ne muso doni ne nderike de ne muso garanda muka karse ate ko ede iba ke mo ye mamunu bato farfoni bula mamunu hiji bunya buyoro mamunu hiji de bunya buyoro erebe dama mina kika ko kalfa ma ya ibi hiji de ka ko de kalfa o ma maga mami ere dandala ko doro maganda kada doro e ba taka na mitani walmani mo hakay yini kana mitani ni mamu wana na mitani ni matandurna na mitani nga ale rabna ta munge abna occuper mo gawla wa est-ce que ala insana bala wa ni yando ere bi songi ka barada kalfa ma e bi songa ali ka bitiki kalfa ni makata rola e bi songi ka du kalfa ma kata ali flake rola amuna ibe demba tuku ta ku kalfa ma ni kimanye blawi ni ala sonama ko wati sebe korotara ambe duwo keninga mana hiji deun ukasra alanye mamunu ndambe hiji deunga ukasra alanye mamunu ko kalfambe mamunu mana dajurubu bolo nulude ba war ko jalatge ukasra alanye walwarla wari ntita ha ibe hiji deunga warba tukka cheka ke karton ngono kana ka cheka hika warte koy mo ka hiji ta warde do kani nyama da ofede ki nyama da ofe ko ebina bakhilio warka atsika bo na fora minga ka anga keni ni fem flamana direla kuma ete nyuma ta kuma shi ebi daduma de ta kuma be muskila ni ndamadi mo ka ni fem fla dira l'agence tigila abe daduma ta parce que plus bi daduma ta ka tono bi chaya kuma khulasa be fleni ta shuala bara warate shuala barate bara haramu yale warate ayre haramu ko munun do akono o de ba kono yi ama nchesiri o de ka bo akono ni ala sonama arabe ala ka ndeme ala ka njidi limani ala anga jamana hide be ala ka tana be nyumai ala ka segina be nyumai bato ke ko nyuma kene ya kono lafiya kono hera kono ya rabbi ala ko no ya jamana hide be ala ka awati jira anula ala ka nywana chaya an shi kono ala ka ambalu islamayaka ala ka amfatu limaniyaka allahumma habbib ilayna al-iman وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا من الراشدين ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة
إنك أنت الوهاب. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب